Salatu rabi ma salami ala habibi khairil anam. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خير الورى على خير الورى محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين An baden alisilamɛw assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh bi sigi in daminɛna diinɛ kunnafoni kun kan an bɛ Allahu subahana wa taala tanu ka kisi ani nɛɛma kɛ alakira kan sallallahu alaihi wa sallam a n'a ka so dungew a n'a ka sahaba sanumaw ani maa o maa tugura ninnu nɔ kan ni baara ɲuman kɛlen ka taa so ka taa se don laban ma ka taa se alikiyama don ma ala k'an bɛɛ lajɛlen sɔrɔ baara ɲumankɛlaw cɛla nin ye sigi kurakuralen ye a ka diinɛ kunnafoni kun kan o ye sigida min ni walali bɛ kɛ aw ye a ka diinɛ ɲininkaliw la o hukumu kɔnɔna na o baara in tɛ taa dɔnnibagaw ka kɛ an fɛ teleso kɔnɔna na an ka ɲininkaliw d'u ma u ka jaabili kɛ aw minnu ye ɲininkali kɛbaaw ye aw minnu ye jaabi lajɛbaaw ye an bɛɛ lajɛlen bɛ se ka nafa sɔrɔ cogoya min na a Sheikh Mahmudu an b'a fɔ a ye assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa salatu wa salamu ala nabiyyil mustafa wa ala alihi wa ashabihi wa sallim tasliman kaseera. An bɛ Ala tanu k'a barikada o kɔfɛ an bɛ seli an kuntigi Muhamadu kan nɛɛma ni kisi Ala k'o caya a kan a n'a ka so dunkew a n'a ka sebaw ani mɔgɔ o mɔgɔ tugura u kɔ ni ŋaniya ɲumanya ye fo ka taa se jɔdon ma Ala k'an bɛn sawaba ma an ka fɔtaw an'an ka kɛtaw bɛɛ lajɛlen na ya hayu ya kayumu bi rahmatika nastaghis. Sheikh Mahamudu ka kuma ɲɛbila ninnu kɔfɛ an bɛ folikan kɛrɛnkɛrɛnlen lase ɲininkali kɛbaaw bɛɛ lajɛlen ma ani ɲininkali lajɛbaaw nin waati in na. Sheikh Mahamudu an na ɲininkaliw tɔmɔ kelen kelen ni Ala ye lajɛlikɛlaw garisɛgɛ don min na u n'o sɔrɔ jaabi la bi sigi daminɛna maa fɔlɔ min ka kibaruya sera yan a k'a ka ɲininkali kɔnɔna na a ko kuma dɔw la ale yɛrɛ bɛ sigi o b'a sɔrɔ baara foyi tɛ a bolo nka a b'o waati min kɛ a b'a nata ka ko dɔ kɛ a kuma la nka a bɛ to a sigilen fo ka taa waati lankolon tɛmɛ a bolo a ma se ka foyi kɛ a kɔnɔna na a y'a jateminɛ a kɛra ko ye kuma bɛɛ a bɛ taga ni ka segin ale ka ɲɛnamaya kɔnɔna na a sigilen bɛ kɛ baara foyi t'a bolo nka a b'a fɛ ka wuli ka ko dɔ kɛ min bɛ se ka kɛ hɛrɛ a ma nka a bɛ to makɔnɔ na makɔnɔ fo ka taa waati lankolon laban a bolo ni lahala min bɛ ka k'ale la a ka d'a ye k'a bilasira nin degun in kɔnɔna na a bɛ se ka bɔ a kɔnɔ cogoya min na. Ala k'an bɛn sawaba ma ya hayu ya kayumu Ustaz Kɔnɛ Ala k'an n'aw dɛmɛ a bɛ ɲininkaliw kunbɛnni min na sunna sabanan soba in kɔnɔna yan Ala ka an n'aw dɛmɛ a baara la a bɛ mɔgɔw ka ɲininkaliw ani u ka kumakanw lamɛnni min kɛ k'a sɛbɛn k'a bila an ɲɛ Ala ka a si a n'a kɛnɛya Ala k'o d'an n'aw ma an balimakɛ min ye nin ɲininkali in kɛ k'a fɔ ko ale kɔni sigilen bɛ to ten kuma dɔw la a b'a fɛ ka baara nafamaw kɛ nka a bɛ to ten nɔ a ta waati bɛɛ lajɛlen bɛ tɛmɛ a kan gansan a t'a dɔn a bɛ min kɛ yali bana de bɛ ale la wa tari ale ɲɛɲinina de wa sɛtanɛlamɔgɔw fɛ wa tari kɔrɔti don bon hakili la a b'a fɛ ka nin de fɔ tari mun dun de bɛ fura jumɛn dun de bɛ nin na an b'a fɔ an balimakɛ a kelen tɛ koyi ale n'a ɲɔgɔnna caman sitanɛ ye wo dɔ de ye a ka ko la a donn'o fɛ sitanɛ ye wo dɔ de ye sitanɛ ye vide dɔ de ye a ka ɲɛnamaya la sitanɛ donna o fɛ o wo ye jumɛn ye ale ka ɲɛnamaya na ale ma jateminɛ kɛ k'a fɔ n'i y'a mɛn hadamaden ka manankun o ye i ka waati de ye waati jate tɛ ale bolo waati jate ma kɛ ale bolo ni waati jate kɛra mɔgɔ o mɔgɔ bolo i ka kan ka baara fɛn fɛn kɛ sini sɔgɔma tilegan fɛ wula fɛ fitirida fɛ su fɛ i ka kan k'a bɛɛ lajɛlen programme yanni sini ka cɛ yanni sini ka se i kan k'a bɛɛ lajɛlen k'a bɛɛ jateminɛ k'a bɛɛ bila bolo kelen kan o tuma na sisan n'i ye i yɛrɛ dege o la i fari tɛ faga i kan. Hadamaden ye ni n ka ɲɛnamaya bɛɛ lajɛlen kan ka kɛ programmation de ye. Diɲɛ yɛrɛ ye programmation de ye. Tile bɛ bɔ a waati la, tile tɛ taa bɔ salifana kuma fɛ dɛ, a bɛ bin a bin waati fana na. Kalo bɛ jɔ a jɔ waati la, a bɛ sa a sa waati la. Ala ye ko bɛɛ lajɛlen da bi miqdar, a bɛɛ lajɛlen dilannen don ni programmation de ye. N'i ye i yɛrɛ déprogrammer, o tuma na e bɛ bila ten nɔ, sitanɛ bɛ na i la, a b'a fɔ i tilala nin min na, i tɔ fɔlɔ a bɛ to i bɛ sigi ten, i bɛ to miiri la ten, a bɛ wasuwasu nati i la. O tuma ish fi yawmik, fɛɛrɛ bɛɛ kɛ i k'a kɛ komi n'a fɔ bi y'i ka don laban de i ka diɲɛnatigɛ la. I bɛ min kɛ o la, o kɛ o la. Ni o kɛra, i tɛ farati i ka waati la. Waati kan ka bonya, waati ye sanukisɛ de ye. I t'a dɔn ni bana nana i dɛsɛ tile kelen, a bɛ kɛ fɛnba y'i bolo dɛ. O tuma na n'i ye waati bonya ye jumɛn ye? Kana waati to ten a ka taa, kana i si to ten a ka taa. Mun kosɔn i kana i si to ten a ka taa? I ka fɛn bɛɛ lajɛlen baramaja, a bɛɛ lajɛlen programme k'a bila. Tile o tile i bɛna fɛn fɛn kɛ, a bɛ programme k'a bila. O mana kɛ, n'i tilala i ka programme na, i bɛ taa tɔ kɛ zikiru ye, Ala kofɔ ye. Ala k'an bɛn sawaba ma an ka fɔtaw an'an ka kɛta bɛɛ lajɛlen na, ya Rahman. Faamuya sɔrɔlen kɔfɛ nin jaabi la, ɲininkali wɛrɛ min bɛ tugu o la, o tigi kanto k'a fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya ma olu musow lahala dɔ bɛ yen diɲɛ bi tile waatiw la, i bɛ musow ka kumakan don k'a fɔ k'i tɛ furu cɛ ma f'i ni cɛ min ka ɲɔgɔn dɔn. Ko nin kumakan min filɛ nin ye, kuma dɔw kɔrɔw caman bɛ a la. Ɔ n'a kɔrɔ ninnu nana dɔn, ka d'a kan kuma fan caman o de k'a fɔ cɛ ni muso ka ɲɔgɔn dɔn cɛni sira fɛ, u ka sɔrɔ ka furu. Ni lahala in yɛrɛ, silamɛya bɛ mun dɔ di a la? Ani a kɔfɛ, ni maa maa ye nin baara in waleya, kɔlɔlɔ jumɛn de bɛna na nin furu in kɔnɔna na? So kɔnɔ, i b'a dɔn ɲininkali dɔw bɛ yen nɔ, a ɲininkali tɛ kɛ limaniya kɔnɔna na. Furu dabɔkun ye jumɛn ye? Mɔgɔ sanumanw de bɛ furu kɛ, i y'a faamu? Silamɛ ɲumanw, olu bɛ furu kɛ. Furu, mɔgɔ ɲumanw ka furu, o kan ka sinsin sinsin bere ɲuman de kan. Nka fasigiw ka furu, o bɛ sinsin fasigiya bere jugu kan, ni o ye jɛnɛya ye. Cɛ ni muso, u b'a fɔ fo an ka ɲɔgɔn jɛnɛya fɔlɔ, o kɔfɛ an na ɲɔgɔn furu. Alkhabisatu lilkhabisin, mɔgɔ ɲɛnamaw tɛ nin kɛ, mɔgɔ ɲɛnamaw ka taabolo tɛ nin ye. Olu minnu bɛ o kɛ, o est ce que barika yɛrɛ bɛ don o furu la wa? O tuma na, yanni an t'a fɔ an ka pan ka taa nin ɲininkali in kɔfɛla la, k'a fɔ ko o kɔfɛ olu kan k'u ka furu kɛ cogo jumɛn la, fɛn min yɛrɛ lasili man ɲi, an bɛ dan o yɔrɔ de la. O kɛwale in yɛrɛ fɔlɔ, o haramuyanen don. K'a fɔ e ni muso aw ka ɲɔgɔn dɔn fɔlɔ jɛnɛya sira fɛ, o kɔfɛ n'aw y'a dɔn k'a fɔ aw bɛna bɛn, o tuma a bɛ ɲɔgɔn furu. Aw faw furula, aw baw furula, aw mɔkɛ y'u ta furu, olu ye nin kɛ wa? Fasigiya kan don, maanin kan don, jogojuguya kan don, ɲumanya kan tɛ, maa ɲɛnama kuma tɛ. Ala k'an bɛn sawaba ma. O tuma na sisan, mɔgɔ ɲɛnama kɔni, n'i b'a fɛ ka muso furu, hadamaden tɛ i kelen ye o. Hadamaden bɛ fanga sɔrɔ ni i balimaw de ye ani i jɛɲɔgɔn ɲumanw, muso kunda ani cɛ kunda. N'i b'a fɛ ka muso ɲɛnama min dɔn, ɛ fa t'e bolo wa, ba t'i bolo wa, dɔgɔmusow t'i bolo, balimamusow t'i bolo, tari e bɔra sanfɛ ka cun de, e tɛ se ka olu bila ka taa muso in jogo ɲininkali kɛ? I ba tɛ yen wa, i kɔrɔmusow tɛ yen wa, i dɔgɔmusow tɛ yen wa? O tuma na e kan ka olu de bila, olu ka taa muso in jogo ɲumanya n'a jogo juguya ɲininkali kɛ, n'a a y'a sɔrɔ ani ka ko bɛ taa ni ɲɔgɔn ye. Silamɛ ɲuman bɛɛ ka ko bɛ taa ni ɲɔgɔn ye koyi, mais silamɛ jugu walima fasigiw, olu de ka ko sinsinnen don nun dungɔ kan. Si ni si ka nun dungɔ tɛ fɛn kelen ye, u ka ko tɛ se ka taa ni ɲɔgɔn ye. A ko faamu ko ɲuman, Ala ka o d'an bɛɛ lajɛlen ma. Sabu kɔni n ka jate la, i ye yɔrɔ in faamu. O tuma na an bɛ kuma in segin a kan kuma bakuruba fɔ la. Mɔgɔw k'a fɔ ko u ka jɛnɛya kɛ fɔlɔ, u ka fɔ u ka furu, o tɛ maa ɲɛnamaw ka furu ye. Ala kana maalankolon bɔ an si si la. U mɔkɛw y'u ka furu kɛ, olu barikara, olu bɔra o de la. Ni o furu tun kɛra furu lankolon ye, est-ce que olu tun bɛ bɔ o la wa? Olu faw tun bɛ wolo walima olu denw tun bɛ wolo wa? O tuma na o furu ɲuman minnu kɛra, ni mɔgɔ o mɔgɔ n'i b'a fɛ ka don da la, i k'i ka furu kɛ ten dɛ. An ka ɲɔgɔn dɔn, an ka ɲɔgɔn dɔn. E ba ko nin ka ɲi, i fa ko o ka ɲi. Olu ka sɛgɛsɛgɛli dɔgɔyara cogo o cogo, e kelen ka sɛgɛsɛgɛli bɛ se ka taa o bɔ wa? I bɛ nun dungɔ dɔrɔn de nɔfɛ. Ala kana an kɛ maalankolon ye. Ala kana an kɛ fasigiw ye, Ala k'an kana ka mɔgɔ kananen b'an na. Naam. O kɔfɛ, ɲininkali wɛrɛ min bɛ an bolokɔrɔ, o tigi kanto k'a b'a fɛ i k'a bilasira baara minnu n'a sɔrɔ ni maa bɛ i kɔlɔsi olu la, n'o ye ko baara ninnu jateminɛ k'i ɲɛsin olu ma, waasa alikiyama don i ka mizani ka se ka girinya n'o o baara ninnu ye. A kɛra baara minnu ye baara nɔgɔ ye, nka i b'a sɔrɔ a ka girin mizani na, walima a kɛra baara minnu ye baara gɛlɛn, kolo gɛlɛn, a mako bɛ fanga la, o baara ninnu, ale b'a fɛ i k'a bilasira o dɔw la, a bɛ hakili to minnu na, min b'a to a ka mizani na girinya alikiyama don. Ala k'an bɛɛ lajɛlen ka mizani girinya alikiyama don. Amina yarabi. Ustaz Kɔnɛ, nin ye ɲininkali nafamaba ye, bawo an siw kuntaalaw ka surun. Diɲɛ laban mana se, waatiw barika bɛɛ ban, bɛɛ lajɛlen bɛ waatiw cogoya la. San kelen bɛ tɛmɛ i komi n'a fɔ kalo 3, tile dɔgɔkun kelen bɛ tɛmɛ i komi n'a fɔ tile 2. O tuma na, hadamaden min hamina ko mana kɛ ko an ka fɛn fɔ a ye min bɛ ale ka mizani girinya, nin ye ɲininkali ɲumanba ye, nin ye ɲininkaliba ye. An bɛ dugawu kɛ Ala k'an bɛɛ lajɛlen ka mizani girinya. Nka an bɛ min fɔ silamɛw ye, mizani tɛ se ka girinya ni foyi ye fo o ka taa sɔrɔ fɔlɔ faridasali 5 in, Ala ye fɛn minnu wajibiya i kan, i tilala olu la fɔlɔ. N'i sera ka olu yɛrɛ dɔrɔn matarafa, faridasali 5 in, k'olu kɛ a ɲɛma, olu bɛ e sama ka bɔ kojugu nasɔn bɛɛ lajɛlen na limaniya ko la, bawo olu bɛna limaniya min d'i ma, o b'a to i tɛ se ka to juguman na tuguni fiyewu. N'i ye mɔgɔ o mɔgɔ ye ko a bɛ ka sali halisa a bɛ ka jugumanw kɛ, a tigilamɔgɔ ka segin a kɔ, a k'a ka sali, a ka o jateminɛ. Ni sali in bɛ ka kɛ ka ɲɛ dɔrɔn, Ala t'a to nɔgɔ la, Ala t'a to juguman na. O tuma na, ni i tilala o faridasali 5 in na, ani Ala ye fɛn minnu wajibiya i kan, i ye olu bɛɛ lajɛlen kɛ i seko hakɛ la, an bɛ se ka fɛn fɔ i ye o kɔfɛ min bɛ i ka mizani a girinya ka taa fɛ. Parce que mizani, n'i y'a ye olu b'i ka mizani girinya, o k'a sɔrɔ fɛn minnu wajibiyara i kan, olu waleyara i bolo. Ni olu ma waleya i bolo, mizani girinyalan tɛ yen dɛ. So bili tɛ se ka ɲɛ abada ka so soubassement to yen ko o ye soubassement lankolon ye. A laban laban, a bɛ yuru ka bin. O tuma na sisan, i mana fɛn minnu wajibiyara i kan, n'i ye olu kɛ k'a ɲɛ tuma min na, i kan ka mun de kɛ mun kosɔn k'i ka mizani ka a dafa? An ka jate la, Ustaz Kɔnɛ, an ka jamana in mɔgɔ fɔlɔw, u y'u sinsin nin yɔrɔ in kan kosɛbɛ. Maa min kalanna, min ma kalan, bɛɛ lajɛlen dama ka kan nin baraji ninnu na koyi. Bɛɛ lajɛlen dama ka kan nin baraji na. Mizani bɛ girinya ni fɛnba min ye, o ye lahara jɔ don na, Ala kira ko salalahu alayihi wasalam, mɔgɔ dɔ bɛ na, a ka baara ɲumanw bɛna bila mizani na, jugumanw bɛna bila mizani na, jugumanw bɛna caya ka tɛmɛ ɲumanw kan. A tigilamɔgɔ jigila bɛ tigɛ. A ko yɔrɔnin kelen a bɛ sana k'a ye ten, u bɛ ka na ni barajiw, Ala ka saraw, baraji kululamaw, mɛlɛkɛw bɛ ka u sama ka na jɔlɔkɔw la. A tigilamɔgɔ yɛrɛ ka jate la, ale kɔni halakira, nin barajiba in, nin ye mɔgɔ wɛrɛ de ta ye. A ɲɛ b'a la ten, a bɛ ɲininkali kɛ, jigilatigɛ ɲininkali, ko nin baraji caman ye jɔn ta ye? U b'a fɔ ko nin ye e de ta ye, ko ka d'a kan i tun bɛ ka zikiru minnu kɛ ni i yɛrɛ tun tɛ ka u jateminɛ fɛnba ye, o baraji de filɛ nin ye. O de kosɔn Ala kira ko salalahu alayihi wasalam, a ko kalima 2 bɛ yen, olu ka di masaba in ye kosɛbɛ. Kalima 2, o ka di masaba in ye. Kalimatani habibatani ila rahman, o ka di Ala ye. Kalimatani khafifatani ala lisan, kalima 2, a ka fɛgɛn nɛn fana kan. Kalimatani sakilatani fil mizan, u ka girin mizani fana kɔnɔ. I y'a faamu, Ustaz Kɔnɛ? Kalima 2 bɛ yen, olu ka di Ala ye, u ka girin mizani kɔnɔna na, u ka fɛgɛn nɛn fana kan. I b'a fɔ yɛrɛ, i t'a dɔn yɛrɛ fɛn yɛrɛ kɛra. N'i ye Bukhariw lajɛ, Bukhari ye hadisa in bila laban na mun kosɔn? A ka to bɛɛ kɔnɔ. Gafe bɔla, hadisa bɔla caman bɛ, u ye nin hadisa in bila laban na mun kosɔn? Bon, n'i tilala, n'i tilenna si sidun na, si fɔlɔ kun fɔlɔ jɛra cogo o cogo, laban in ni o goyara, a b'i da goya o, mais i ka ko bɛ laban min na, o ka to i kɔnɔ. Hakili la a bɛ faamu. O ye jumɛn ye? Subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Nin kalima 2 in, o ka di Ala ye, u ka fɛgɛn nɛn kan, u ka girin mizani kɔnɔ. Hali n'i y'i si kɛ ka nin fɔ, nin dɔrɔn yɛrɛ zikuru in b'i wasa. Fɛn min ka di Ala ye, ne y'i si kɛ o fɔli la, i ko bɛ diya Ala ye. A ka fɛgɛ i nɛn fana kan, bɛɛ bɛ se k'a fɔ, hali maa minnu nɛn ka girin, bɛɛ bɛ se k'a fɔ koyi, subahanallahi wa bihamdi subahanallahi alazim. Jɔn de bɛ dɛsɛ nin fɔli la? A ka di Ala ye a ka fɛgɛ nɛn kan, a ka girin mizan na. Ala k'an bɛɛ lajɛlen kana k'an bila nin camanba fɔli la ni ŋaniya ɲuman ye, ni hakililasigi ye. Wabilahi taala tawfiq. Faamuya sɔrɔlen nin jaabi la, ɲininkali wɛrɛ min bɛ yen, o tigilamɔgɔ y'i kanto, silamɛya yɛrɛ ye bonyaba min di dɔnni ɲinili ma, ale b'a fɛ i k'o jɔyɔrɔ dɔw ɲɛfɔ a ye min b'a to hali bi ale ye dɔnni ɲiniden ye min bɛ cɛsiri fanga bonya a la k'a to a ka ɲɛsin kosɛbɛ dɔnni yɛrɛ ɲɛɲini ma, min ye a ɲuman ɲɛɲininen ye k'a dɔn silamɛya dɔnniya ko don. I b'a dɔn Ustaz Kɔnɛ, a ye min fɔ nin ye ɲininkali belebele don. Dɔnniya ɲinini, ni a fɔra dɔnniya, dɔnniya bɛɛ lajɛlen ɲinini nafa b'a la, nka komi a yɛrɛ y'a kɛrɛnkɛrɛn ni silamɛya dɔnniya ɲinini ye, ala kira ko salalahu alehi wasalam ko ni mɔgɔ min ye sira minɛ, sira min ko i bɛ taa dɔnniya ɲini ni sira min ye, ni o ye silamɛya dɔnniya ye, a ko mɛlɛkɛw olu bɛ u kaman fɛnsɛ e ye. I y'a faamu, mɛlɛkɛw bɛ u kaman fɛnsɛ i ye diɲɛ kosɔn. Mun kosɔn? Sira bɛ se ka nɔgɔya e ye cogo min na ka taa dɔnniya ɲini na. Ridan li talibil ilm, dɔnniya ɲini ye fɛnba ye. I y'a faamu, mɔgɔ o mɔgɔ n'i bɛ dɔnniya ɲini na, i ka dugawu bɛ minɛ dɛ. Foyi tɛ dɔnniya ɲini bɔ. Wa dɔnniya fana sɔrɔlen kɔfɛ fana k'a lase, o ye fɛnba ye. I k'a ɲini mun kosɔn? I ka mɔgɔw ladon silamɛya na. I k'a ɲini mun kosɔn? I ka mɔgɔw lakalan. I k'a ɲini mun kosɔn? I kana mɔgɔw la faamuya silamɛya na. O tuma na e ka ko bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ Ala ko de ye. Ala k'an bɛɛ lajɛlen ka ko kɛ Ala ko ye. Wabilahi taala tawfiq. Nin tigilamɔgɔ ko a ko ale bangebaa a ye gasiko dɔ kɛ. O gasiko in kɛra sababu ye a ko nin juguya ale y'o mara a dusukun kɔnɔ kɛwale in na. O ye mun ye? A siya ye k'a fɔ a taara ka taa fɛn kɛ, fɛn min n'a sɔrɔ silamɛya ka fɛn balilen don. O dɔ ye mun ye? Ka taa mori fɛ yen walima buguridala fɛ yen, ka taa a kunko f'u ɲɛna. O kunko min fɔra, a nana ka na o saraka ninnu fana bɔ. A kɔni kɛra sababu ye nin ko in kama, ale y'a juguya minɛ a don kama a dusukun na k'a kɔniya nin baara in kɛli kama. Yala ale y'o kɔniya min kɛ, o bɛ don bangebaa sɔsɔli kɔnɔ wa? Ani fana ale bɛ jurumu sɔrɔ nin baara ye kɔniyali kɛli kama wa? Ustaz Kɔnɛ, Ala k'an bɛ sababa ma. Fɛn fɛn ye dusukunnako ye, Ala tɛ mɔgɔ minɛ ni o juguman ye. Ko juguman caman bɛna mɔgɔ dusukun na, ni i ma a waleya kɛ, i ma kuma kɛ, i ma waleya kɛ, jurumu foyi t'i la. Kojugu caman bɛna hadamaden dusukun kɔnɔna na, nka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ i kana a waleya, wa i da kana fɔ. Ni i ye a to i dusukun na ten, jurumu foyi tɛ i la. Kira ka kumakan dɔw de y'o ye, sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. An bɛ a fɔ nka nka bɛ yɔrɔ in na, Ustaz Kɔnɛ. Nka jumɛn de bɛ yen? Mɔgɔ o mɔgɔ n'i ye i yɛrɛ to o kɔniya in bolo, sitanɛ fana tɛ sigi koyi, a tɛ sigi, a tɛ salaya. Kɔniya kɔfɛ, kɛwale dɔ de bɛ na yan. Sitanɛ bɛ i cɛnɛ cɛnɛ ni kɔniya in ye, k'i cɛnɛ cɛnɛ fo ka taa i bila kojugu la. Mɔgɔ filɛ nin ye, i den, n'i y'a ye sira dɔ kan, a b'a halaki sira kan, a hinɛ de bɛ don i la, a juguya tɛ don i kɔnɔ. Hali n'i dimina a kɔrɔ, i mɔnɛnen de bɛ a kɔrɔ, mais a juguya tɛ don i la, parce que i den hinɛ de b'i la. O de y'a to n'i y'a ye a bɛ fɔ ko denkolon, den fasanen, ko a ko ka di a fa n'a ba ye, a ko man d'u ye o, a hinɛ de b'u la. U b'a dɔn ni olu tɛ nin kɔrɔ, don o don nin ka ko bɛ laban cogo min na. Bon, a bɛ fugariya ni fasanenya kɛ sira min kan, a ka ko bɛ laban cogo min na, o jɔrɔ de b'u la. O de b'a to u b'a hinɛ minɛ. O tuma na, o ye e den ye. Ni i ye i mansa fana ye ko a bɛ ka fɛn kɛ min man di Ala ye, a bɛ ka fɛn kɛ ni a nana fatu o sira kan, a bɛ taa tasuma na, a hinɛ de kan ka don i la. E kan ka fɛɛrɛ bɛɛ kɛ i mansa in kana fatu k'a to o sira jugu in kan. Fɛɛrɛ fɔlɔfɔlɔ ye jumɛn ye? To k'a ladi bil hikmati wal mau'izatil hasana. To k'a ladi ni kumakan ɲuman ye, to k'a ladi ni wajuli ɲuman ye, to ka Ala kira ka kumakan fɔ a ye sallallahu alaihi wasallam. Waati o waati fana, i ka dugawu k'a ye, i ka sujudu la, i ka dugawu k'i masa ye, Ala kana a fatu nin cogoya in na. Fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ, i seko bɛɛ lajɛlen, i ka dugawu k'a ye. Ala k'an bɛɛ lajɛlen kana nin fɛn fila in, e ka o kɛ, e k'a hinɛ minɛ, i kana dimi a kɔrɔ. Ala ka ko faamu ko ɲuman di an bɛɛ lajɛlen ma. Wabilahi taala tawfiq. Nin ɲininkali kelen kɔnɔna na, komi i y'a fɔ ka masa min n'a sɔrɔ a bɛ sira kan, sira min man ɲi, ka to k'a ladi ni k'a bilasira. I b'a dɔn k'a fɔ masa dɔ bɛ yen, u dusu ka bon. Ni den y'a fɔ aa nin kuma in, Ala kira ye nin nin fɔ, k'a fɔ nin tɛ bɛn silamɛya kɔnɔna na, ɲɔgɔn na, a bɛ se k'a fɔ den ma ko depuis den ma wolo, ale bɛ nin kalama. Bon, ni masa kɛra o masa sugu min n'a sɔrɔ a tɛ kuma yɛrɛ lamɛn, kuma o kuma bɔra den yɔrɔ, ale fɛ o ye kuma fu de ye, o tɛ dɔnniya kuma ye, yala a bɛ se ka fɛɛrɛ jumɛn kɛ ka o masa sugu k'a lasɔn? I b'a dɔn, mɔgɔ bɛɛ lajɛlen n'a a minɛ cogo don. Sasi kɔnɛ, so bɛɛ lajɛlen n'a donda don, finɛtiri bɛ so bɛɛ lajɛlen na. Mɔgɔ o mɔgɔ bɛ yen, i b'i masa dɔn, i b'a dɔn ni i bɛ a nɛgɛn ka kuma fɛ, i kan ka don donda dɔ fɛ. Waatul buyuta min abwabiha, i seko kɔni, wala ta'jazu, i kana dɛsɛ abada. E b'a dɔn ni i nana n'a ye ni fɛɛrɛ minnu ye, n'i bɛ se k'i kumakan don a dusukun na, e kan k'o dɔn, parce que olu de ye e bange kabini fitininma. U tanamako ye min ye, u diyanyako ye min ye, u dusu ka bon, u dusu man bon, e yɛrɛ b'o dɔn. O tuma na, i bɛ se ka fɛɛrɛ min kɛ ka u nɛgɛn cogo min na, i bɛ se ka fɛɛrɛ min kɛ ka u gɛrɛ hali silamɛ jamakulu la cogo min na, k'u bɔ nin fɛn ninnu na, i seko dan ye, i seko dan ye koyi. I seko kɛ, Ala b'i sara kɛ arijɛnɛ ye. Ala k'an bɛɛ lajɛlen sara kɛ arijɛnɛ ye. Naam, faamuya sɔrɔlen kɔfɛ o jaabiw la, hali bi ni ɲininkali wɛrɛ min bɛ, o tigi ko a ka ɲininkali kɔnɔna na, a fɔ fɛn min ye Ala kosumaw ye, n'o ye azkaru sabahi wal masa, Ala kosuma min bɛ kɛ sɔgɔmada fɛ ani Ala kosuma min bɛ kɛ wulafɛlaw la, yala ko sɔgɔmada waati kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ de bɛ yen, Ala kosuma ninnu kan ka kɛ o la wa? O cogoya kelen na, yala wulafɛla fana na, wagati kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ de bɛ yen, i kan ka Ala kosuma ninnu kɛ ka bɛn o wagati ma cogo wa, walima a labilalen don? Nin y'ale tigilamɔgɔ ka ɲininkali ye. Sabu kɔnɔ, Ala k'an bɛn sawaba ma. Ala ma foyi koron. Masaba in bɛ hinɛ an na kosɛbɛ. Ala ma foyi koron ko nin waati fitinin, ko nin de don la. A waati, n'i ye sali waatiw filɛ nin ye, farida sali 5 in, a waatiw bɛɛ lajɛlen fɛrɛlen don. N'i k'i bɛ fɛn fɛn kɛ a la, i b'a kɛ a la. Waati kun fɔlɔ bɛ yen, cɛmancɛ bɛ yen, kun laban fana bɛ yen nɔ. A bɛɛ waati fɛrɛlen de ye. Sɔgɔmada fɛ, o azikaru, o bɛ daminɛ fajiri salilen kɔfɛ de. N'i ye fajiri sali tuma min na, azikaru sabahu bɛ daminɛ fo ka taa se waduha waati ma. A bɛ se ka fɔ nin bɛɛ lajɛlen na, ɛri caman de don, i bɛ se k'a fɔ a bɛɛ lajɛlen na fo ka taa se waduha waati bɛɛ. O bɛɛ lajɛlen bɛ don azikaru sabahi kɔnɔ. Zikuru minnu ka fɔ kan ka fɔ sɔgɔmada fɛ, a bɛɛ lajɛlen bɛ don kɔnɔ. Kabini i bɛ fajiri sali ka ban fo ka taa se waduha kɔnɔna ma, o bɛɛ lajɛlen bɛ sɔgɔmada la. Wuladafɛla fana, kabini lansara fana bɛ sali ka ban fo ka taa se tile binni ma, nin bɛɛ lajɛlen ye azkarul masa ye. A ko faamu ko ɲuman, Ala ka o di ne ni aw bɛɛ lajɛlen ma. A dɔ la, maa dɔ na ɲininkali kɛ, i bɛ ka kuma fɔ n'o ye waduha ye, yala o waati jumɛn ye? Waduha waati, an bɛ o de wele bamanankan na ko walahasali, walahasali waati. I b'a dɔn, walahasali a bɛ daminɛ ni tile bɔra, ni tile bɔra ka miniti 30 jate kɛ. Tile bɔlen kɔ ka miniti 30 jate kɛ, an bɛ don waduha sali waati la. O de bɛ tɛmɛ sa ka continuer ka taa se fo tile 11h30 waati ma. I y'a faamu? Ala k'an bɛn sababu ma. Hali bi bi ɲininkali hukumu kɔnɔna na, ɲininkali laban na bi sigi in na, an balima dɔ ye ɲininkali kɛ, an balimamuso dɔ, yala ko mɔgɔ k'i da ka sunɔgɔ, sunɔgɔ waati la, ka fini dɔ la, fini min tɛ fini finibaw ye, fini fitininw, k'i da n'o ye nin cogoya in na, yala ko bilasirali jumɛn bɛ i bolo ka di o kiti la? So kɔnɔ, Ala k'a bɛn sawaba ma. I b'a dɔn, ninnu bɛɛ ye ɲininkali nafamaw ye. Dɔ bɛ se ka i kanto nin ɲininkali ko nafa t'a la. Kira kumana fɛn fɛn kan, nafa b'a bɛɛ lajɛlen na. Fɛn fu foyi tɛ, sallallahu alaihi wasallam. Fɛn fu tɛ silamɛya na koyi. Mɔgɔ fɛn fɛn bɛ yen, ni a kunpa b'i la, n'a hami b'i la, i m'a faamu, a ɲininkali kɛ. N'i ye ɲininkali kɛ, i bɛ dɔ dɔn, i bɛ dɔ faamu. A ko faamu ko ɲuman, Ala k'o di an bɛɛ lajɛlen ma. Mɔgɔ ka i da k'a sɔrɔ fini yɛrɛ tɛ i la, duloki yɛrɛ t'i kan na, baasi tɛ a la, nka k'a sɔrɔ birifini birilen b'i la. Kiraba in ka kumakan don, sallallahu alaihi wasallam. I farikolo bɛɛ lajɛlen lankolon, birifini foyi t'i la, kana o kɛ dɛ. Hadamaden ka bon lankolonbila ma, hadamaden ka bon lankolonbila ma. O tuma na sisan, n'i b'i da i ka so kɔnɔ, hali n'i kelen b'i ka so kɔnɔ, fɛɛrɛ kɛ i ka fini suturalen dɔ don min tɛ i degun. I b'a dɔn, mɔgɔ datɔ la, i bɛ sunɔgɔ la, fini min fana bɛ yen ni a koronnen don i la, o fana ye degun dɔ ye. O Hadamaden kan ka labila de i sunɔgɔbaatɔ. O tuma na fini labilalen de kan ka don. Ni a ma ɲɛ ko i ma fini yɛrɛ don, fɛɛrɛ bɛɛ kɛ i ka birifini, i ka o dɔ biri la. O kɛra birifini fɛgɛma ye sa o, sutura don. A kɛra birifini girinma ye sa o, sutura don. Ayiwa, nɛnɛ fana kunbɛnnan don. O de ka ɲi. Ala kira ye an yamaru ni de o de ye sallallahu alaihi wasallam. Mɔgɔ i lankolon kana da, i farikolo lankolon kana da, a bɛ sitanɛ ɲɛ don i la. N'i yɛrɛ y'o kɛ kaban, Ala ka hijabu t'i kan koyi. A bɛ sitanɛ ɲɛ don i la. Mɔgɔ dɔw bɛ Ustaz Kɔnɛ, n'u yɛrɛ hali ni u farikolo yɛrɛ lankolon don, i b'a fɔ Ala ye hijabuba dɔ da u kan, u tɛ se ka lafiya abada f'u ka fini dɔ don u la walima u ka fɛn dɔ biri o la. Mɔgɔ dɔw bɛ yen nɔ fana, n'u dara k'a sɔrɔ u farikolo yɛrɛ yɔrɔ min lankolon don, n'u bɛ wuli, o b'a sɔrɔ a bɛɛ lajɛlen kɛ siyɛnni nɔ. O siyɛnni in bɔra min, a bɛɛ tɛ jinɛ sitanɛw ye wa? Kuma Ala k'an bɛɛ lajɛlen kisi sitanɛ tɔɔrɔ ma. Kira ka taabolo, n'i y'a bila ka ban, hijabu foyi t'i kan bilen, sallallahu alaihi wasallam. Fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ i ka ye Ala kira ka taabolo kan, sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. N'i y'a ye an b'a fɔ an ka ko bɛɛ lajɛlen na, an tɛ yan foyi kama ka Ala kira ka silamɛya in de walanwalan. Ale n'a ka sebaw sallallahu alaihi wasallam, u nana silamɛya min ni Ala kira nana ni a ye ka bɔ an ma yɔrɔ la, an bɛ yan k'o dɔrɔn de walanwalan. Wa o silamɛya ye Ala kira ta ye sallallahu alaihi wasallam, o dɔrɔn de bɛ i lase arijana ma koyi. Karisalakaw ka silamɛya n'a ni Ala kira ta tɛ kelen ye. Tɔgɔ kura dara fɛn fɛn na, i bɛ taa sɔrɔ différence bɛ ani kira ta cɛ. Kira ta in sallallahu alaihi wasallam, an b'o dɔrɔn de walanwalan, wa o dɔrɔn de bɛ i lase arijana ma dɛ. O tuma na a ye to an ka kira kanu sallallahu alaihi wasallam. An kana fɔ k'an bɛ an ka lahara feere ni diɲɛ ye. Silamɛ kana mɔgɔ orienter ka taara i yɛrɛ kuma, kana mɔgɔ orienter mɔgɔ sɔn i ka balo ni diinɛ ye. Mɔgɔ orienter ka taara Ala de ma, o orienter ka taara Ala kira ta ma sallallahu alaihi wasallam. Wasalamu alaikum. Sigi a ye dɔɔni kɛ. An bɛ Ala deli, jaabi min dira, a baara kɛli Ala ka nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen ye. Diinɛ faamuya ɲuman, Ala k'o di an bɛɛ lajɛlen ma. A Sɛki Mahamudu, ni kumakan laban b'i bolo k'a lase lajɛlikɛla bɛɛ lajɛlen ma diinɛ kunnafoni kɛnɛ kan. Ustaz Kɔnɛ, an kɔni an bɛ an lamɛnbaa bɛɛ lajɛlen fo han, u bɛɛ ka bonya b'an bolo, u bɛɛ ka bonya b'an bolo, kɛrɛnkɛrɛnnenya la Côte d'Ivoire jamana mɔgɔw, Abijankaw, Buwakɛkaw, Lakuta, Umɛ, Gaɲuwa ani Côte d'Ivoire dugu bɛɛ lajɛlen, u bɛɛ lajɛlen ka foli bɛ kɛnɛ kan. U bɛ an lamɛn kosɛbɛ, Suna Savana, u b'a lamɛn kosɛbɛ. Silamɛya kanu de y'a to u bɛ k'a lamɛn koyi, n'o tɛ k'a fɔ fɛn wɛrɛ dɔ tɛ dɛ. Silamɛya kanu, n b'a fɛ ka silamɛya ta sun kɔrɔ, o dɔrɔn de b'a ka to u kɛra Suna Savana in fɛ. An b'a dugawu k'u ye, an b'a fɛ an bɛɛ ka dugawu kɛ ɲɔgɔn ye, an farala ɲɔgɔn kan ka silamɛya in kanu cogo min na, ka nin diinɛ kunnafoni k'a lamɛn, ani an ka jɛ k'a lase ɲɔgɔn ma, ani k'a lamɛn ɲɔgɔn bolo. Ala k'an bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan fi jannatil firdaus, lahara jɔdon na, a k'an bɛɛ don arijinɛ kɔnɔ. Se t'an ye koyi, setigi ye Ala dɔrɔn de ye. La hawla wala quwwata illa billah. Ala k'an ka fɔ, Ala kana an ka fɔ k'an di diɲɛ ma. Mɔgɔ o mɔgɔ bɛ yen n'u b'a lamɛn Ameriki jamana na, Chine jamana na ani Congo, a kɛra Brazza ye o, a kɛra Zaïre ye, an b'u bɛɛ lajɛlen fo. A kɛra mɔgɔ min, an balima minnu bɛ Algérie, an b'u bɛɛ lajɛlen fo. Minnu bɛ Saudiya jamana na, an b'u bɛɛ lajɛlen fo, n'o ye Makan jamana ye. Ala ka diinɛ faamu ko ɲuman, Ala k'o d'an n'u bɛɛ lajɛlen ma. Wasalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Baden lajɛlikɛlaw, nin ye aw garisɛgɛ bi sigi na diinɛ kunnafoni kun kan. An bɛ Ala deli, Ala k'an bɛn sigira wɛrɛ. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wasalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. هل حقا تشتاق إليه ترجو أن تسقى بيديه أرغم أنف الظلم وقلها هل صليت اليوم عليه.